Aw bisimila kunnafoni telima sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la min présentélen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed kumatigi. Kunnafoni daminɛna an bɛ to an yɛrɛ fɛ Kayiba Jabagatɛ an b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye l'école karamɔgɔw bi kalan kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ f'a ma ko IFM Institut de formation des maîtres i b'a ye k'a fɔ u ka 26e promotion o kɔni olu bɔra dɔgɔkun in kɔnɔna la a kɔni kɛra fɛn ye fɛn mun n'a kɛra nisɔndiya caman baden ye IFM cours ale kɔnɔna la l'école karamɔgɔw bi jan o jan l'école karamɔgɔ parents bi jan o jan bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'a la ɲɛnamaya a kɛra nisɔndiyaba ye fɛn caman kɛra a kɛnɛ kan o waati kelen na i b'a ye k'a fɔ Ɲoro di Sahel IFM min bɛ yen l'école karamɔgɔ ka kalanyɔrɔ min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ degun b'u da la o don kelen olu fana bɔra ka marche belebeleba kɛ marche min n'u ka dusumakasa yira k'a fɔ olu ko k'a bɛ kalo wɔɔrɔ bɔ bi olu tɛ k'u ka bourse sɔrɔ u tɛ k'u ka turso sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni ye gɛlɛyaba ye olu ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn mun ye Sikaso mara ye ka taa fo région wɛrɛw la olu bɛɛ lajɛlen de bɔr'u ka yɔrɔ la ka na kalan kɛ olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen dulɔnnen bɛ nin ko in de la n'a ma ɲa olu ka kow dulɔnnen bɛ u ka bourse la kalo wɔɔrɔ kɔni sisan olu tɛ k'u ka bourse sɔrɔ olu ko k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ka se ka dɛmɛ don olu ma pour que olu bɛ se ka lafiya an bɛ waati min na i ko hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ taa kalan na n'an taara kalan na o yɔrɔ ma fɛn min ye cercle de Yanfoyi la i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni kɛra gɛlɛyaba ye i b'a ye k'a fɔ waati min na an ka gendarmew bɛ lafiya la sɔgɔmada joona fɛ banbatiw y'u ka banbatiya wale ta k'u sɛgɛrɛ a na k'u kɔnɔ k'a fɔ k'u degelen bɛ min na ko o b'i ɲɛ sɔrɔ bilen o kɔni bamananw bɛ talen dɔ fɔ ko fiɲɛ min tatɔ n'a a taara ni i ba ye o natɔ i b'i fa sama ka giri la o de ye faso armée u ka baara ye i b'a ye k'a fɔ waati min na u girinna ka da u kan olu fana girinna k'u kunbi a kɔni kɛra marifaci ye kosɛbɛ nka i b'a ye k'a fɔ a ko in kɔni labanna sɛntigɛ ani ko labanna nka o ko in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an ka l'école karamɔgɔ dɔ kɔni bɛ yen n'o ye Gawusu Tarawele ale kɔni bɔnɛna a nin na ko in senfɛ nka fɛn mun ye an ka gendarmew ye u kɔni ye attaque u y'a repousser k'a k'u sago ye fɛn mun ye état-major des armées n'o ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta a bɔra ka weleweleda kɛ ka nisɔndiyaba kɛ k'a jira u la k'a fɔ ko k'u fo k'u y'u jɔyɔrɔ fa ko n'a fɔra tinitigiya ko nin de don nin de kɔni kɛra kalan na Yanfoyi la cercle la an bɛ waati min na i ko sisan hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima an bɛ taa Nara n'an taara Nara i b'a ye k'a fɔ Nara ale ni Murujan a bi san 2 bɔ bi fɛn mun ye banbatiw ye u y'u ka banbatiya wale ta ka embargo ta k'a da narakaw kan mobiliba ti bɔ u ka dugu la ka taa dugu wɛrɛ la wa mobiliba yɛrɛ tɛ b'u ka dugu wɛrɛ la ka na u ka dugu la nka i b'a ye fɛn min ye nin dɔgɔkun kɔnɔna la an ka faamaw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye u ye wulikajɔ boloda fɛn mun ye narakaw ye u kɔni nin ko in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Nara sira bɛɛ lajɛlen lafiyara mobiliw bɛ don cogo min ka di mobiliw bɛ bɔ cogo min ka di fɛn mun ye narakaw ye olu kɔni ko k'ulu ye fiɲɛ bɔda sɔrɔ a kɛra nisɔndiyaba ye narakaw bolo sabula san 2 ɲɔgɔn na olu tɛ se ka voyager ka taa yɔrɔ wɛrɛ maa hali n'a ka di maa min ye ka na Nara i tɛ se ka na nka fɛn mun ye nin ko in kɔni sababu bɔra an ka faso armée la u ko k'u bɛ armée du Mali k'u b'a fo ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la son excellence monsieur le président Assimi Goïta k'u b'a fo ka waleɲuman dɔn halisa ko armée bi yɔrɔ o yɔrɔ k'ulu narakaw k'ulu bɛ u kɔ an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima a b'an sama ka taa Venezuela n'an taara Venezuela ale bɛ États-Unis ale bɛ o mara kɔnɔna la Venezuela ale capitale ba de ye Caracas i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la dugukolo yɛrɛ kɔni a kɛra Venezuela a kɛra kojuguba ye a kɛra ko ye ko min n'a ye tiɲɛniba kɛ sabula i b'a ye k'a fɔ bilanfɔ min kɔni bɔra u ko maa 1000 ani kɔ ko o de tora la u ye olu su de ye nka u bɛ ka fɛn minnu ɲini olu kɔni cogo ma don o la fɔlɔ nka i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye nin dugukolo yɛrɛ a bɛ komi dugulamaw tun y'a dɔn dɔw tun sigilen bɛ n'a ye dɔw yɛrɛ fana tun sigilen tɛ n'a ye nka fɛn min ye Ala ko ye dɔw ko maa tɛ se k'i sigi k'o kɔnɔ nka fɛn min ye nin dugukolo yɛrɛ sanga ana ka waati a bɛ to ka kɛ Venezuela ani Haiti jamana kan nka fɛn min ye Venezuelakaw ye banbatɔ ninnu kɔni u k'u bɛ dugawu dɔn k'u ye kosɛbɛ ko Ala ka saya kuma lafiya ye. Ka bi kunnafoni telima an bɛ taa Segu n'an taara Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Nɛmabugu i b'a ye k'a fɔ banbatiw ka banbatiya wale ta ka Nɛmabugukaw sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye an balimakɛ 2 u taara ba olu ma f'u ka denbaya la k'u bɔnɛ u nin na nɛgɛ kanɲɛ 20 a waati fɛn mun ye Mohamed Konate ka fara ani Sadio Konate balimamaw dun u kɔni u taar'u sɔrɔ u ka so ka marifa ci u la dɔw y'u damasiyɛn k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ parce que masalenw don u bɛ sɔrɔ kɛ u ka sɔrɔ fanga ka bon ka tɛmɛ minimana in bɛɛ lajɛlen kan ko o ko de kama u taara ka t'u sɔrɔ so ka taa marifa ci u la maa minnu ye nin ko in kɛ fɛn mun y'an ka autorité maaw ye u ye wulikajɔ boloda hali ka bi u b'a ko kan u kalikan don ko ni Ala sɔnna maa minnu ye nin kɛwale in kɛ k'u bɛ tɛgɛ da u kan a ti mɛn
taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye taxi bolilaw ye wulikajɔ boloda Bamako a Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ taxi kuranin dɔ bɔlen don Bamako n'a bɛ f'a ma ko VTC in kɔni a kɛlen bɛ ka taxitigiw ka marché bɛɛ lajɛlen bɔsi u la taxitigiw bɔra ka u ka dusumakasa yira u y'a yira k'a fɔ ka fɛn mun ye olu ka faso ye fɛn fɛn jagoya u kan olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen sara u kan ka min sara nka fɛn mun ye taxi VTC ye olu tɛ droit kelen sara nka olu a kɛlen bɛ k'u ka client bɛɛ lajɛlen minɛ u la an bɛ waati min na sisan olu kɔni ye wulikajɔ kɛ jumadon k'a jira k'a fɔ ko jamana tigilamaw n'o ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta k'a k'a lajɛ fɛn mun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka ban cogo min na k'olu tɛ VTC ma olu tɛ u contre la nka a ka kan n'a ma ɲɛ olu b'u ka droit sara olu fana k'u ka droit sara u ka jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ko sinon ni gɛlɛya tɛ fila ye gɛlɛya belebeleba a bɛ taximaniw kan Bamako an bɛ waati min na i ko sisan d'accord hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima ma a sama ka taa Gana n'an taara Gana i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni kɛra kabako ye kabako fa dunuya fanfarankaba ko dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ kɛ maaw tɛ da la nka fo i yɛrɛ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ an balimakɛ ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ jaga ale ka baara ye walimuso kanu de ale ni nin muso in de bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ waati jan bɔ u kɔni bɛ nbɛndiya la fɛn mun ye muso furu kɛ o kɔni y'a yɛrɛ kɛ komi a tɛ foyi de kalama nka i b'a ye k'a fɔ ninnu b'u ka kow la tuma bɛɛ a b'a bila fo ni an balimacɛ bɔra ka taa ka baarakɛyɔrɔ la a bɛna don muso kan tuma dɔw la muso in yɛrɛ bɛ an balimakɛ to dalen ka taa a yɛrɛ di kamalen ma ko in kɔni kɛra nbɛndiya ye u fila ni ɲɔgɔn cɛ a laban nana kɛ kamalen ale yɛrɛ kɔni ma cɛ foyi da a yɛrɛ kan n'i y'ale ɲininka ale b'a fɔ ko ale ɲɔgɔnna cɛ tɛ diɲɛ dugukolo in sanfɛ nka jaja cɛ ka dadeli a bɛ ko dɔ kan fɛn mun bɛna kɛ sisan ninnu sera ɲɔgɔn ma waati min na o ye masaran ka sɔ kɛ ta la fo o waati la u bɛɛ lajɛlen bɛ ka wɔsiji bɛ ka tɔnti u tilalen ma baara in na hakili ka taama nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u nɔrɔla ɲɔgɔn na u dɛsɛra ka bɔ fɛn mun ye bamanankan na an b'a fɔ min ma ko u balana cɛ n'a muso kɔni balana a kɔni kɛra maloyaba ye bɛɛ lajɛlen kɔni nana nin ko in filɛ nin ye a tɛ bali maa la sabula n'i ye bamananw ɲininka u bɛ nin dɔn kosɛbɛ dɔw b'a fɔ a ma ko danna a tɔgɔw ka ca nka nin ko in kɔni kɛra Gana nka i b'a ye k'a fɔ nin kɛlenma diɲɛ bɛɛ de bɔra an b'a fɔ ten diɲɛ bɛɛ de bɔra ka na muso in lajɛ ani a kamalen u balanen bɛ ɲɔgɔn na maaw b'a dɔn cogo min na hakili ka tagama nɔfɛ nin ko in de kɔni kɛra Gana jamana kan an bɛ waati min na i ko sisan ka bi kunnafoni telima an bɛ taa Mopti région na n'an taara Mopti i b'a ye k'a fɔ Banbatu y'u ka banbatiya wale ta k'a fɔ k'u bɛ faso armée sɛgɛrɛ jaja u sigilen don k'u kɔnɔ waati min na Banbatu girinna ka da u kan jaja olu fana tun pɛrɛnnen don k'u kɔnɔ a na kɛ i n'a fɔ u fila bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka ɲɔgɔn bɛrɛ fɛn min ye sɔrɔdasiw girinna ka da u kan waati min na o y'a sɔrɔ dɔw tɛ mobili kɔnɔ dɔw u b'u sen de la ko in kɔni kɛra balinako ye minnu b'u sen na olu ma don mobili kɔnɔ olu ko mobili ka suma olu y'a labɔ u sen na sentɛgɛ ani ko laban fɛn mun ye yɛrɛ ɲini boli ale ni kɔnɔna juguya tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye u y'u to o de senfɛ mobili kɔni bɛ ka boli u ka maa kelen kɔni Buruna Faso armée u ye olu minɛ ka o siri ka bila mobili kɔnɔ ka tila ka continuer k'u gɛn min b'a sen na u ye o fana minɛ fɛn mun ye marifa caman o kɔni bɛɛ lajɛlen burunna u kɔfɛ ko in kɔni kɛra yɛrɛ ɲini ye u ye maa caman baden de fa nka ko min ye ko in tarima yɔrɔ ye nin ko in kɔni kɛra fo ka taa fɔ a daminɛna fo ka taa fɔ a banna hali kala den kelen a man ka armée Mali a ma maa si den kelen wɔsi n'a ma kɛ olu ye Banbatu kɔni n'u ye sɛbɛkɔrɔ fa kosɛbɛ u sera ka minnu fa u ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen fa nka caman bɛ yen olu ye duuru don fiɲɛ la ni ne kɔni kɛra Mopti région na an bɛ waati min na ko sisan ni ne kɔni kɛra aw garisɛgɛ ye an y'a garisɛgɛ kunnafoni telima ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la aw minnu ma kɛ ni ja in sɔrɔla bɛɛ lajɛlen k'i jija ka ja in walankata k'a jɛnsɛn diɲɛ fantan ani naani minnu tɛ tubabukan mɛn olu fana ka se k'u tafan ani u nafan dɔn kunnafoni telima dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la min tun présenté len don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed kuma tigi